Assalamu alaikum. An balman silamɛw an b'aw bɛɛ fo aw ni sɔgɔma. Ni ye Maître Badara Ali kumakan ye. N bɔra ni sɔgɔmada in na ni Ala tɔgɔ ba ni ye ka na d'aw ma aw k'a minɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Sani ni bɛ sanu de karaba quoi. Sanu tɔgɔ de don, an bɛ lahala mahudu. Yani min don Ala tɔgɔ ɲɛfɔli la, n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan. O de bi aw nafa kosɛbɛ sanga ni wagati bɛɛ. N'aw abonné na a kana ɲina a bɛ notification digi. N'a y'ale like bɛɛ an ka video bila k'a sɔrɔ aw connecté tɛ. N'aw nana connecté dɔrɔn video min sin ka bɔ aw fɛ nɔgɔma na. An ka video foyi ti fɔn aw ma. Aw kana ɲina a y'an ka video partager walasa an balima minnu tɛ an ka page dɔn u ka se k'an ka page dɔn k'u yɛrɛ nafa n'a ye. U tɛmɛlen kɔfɛ ni Ala tɔgɔ a bɛ baara cogo min a baara man gɛlɛn hali fitinin. A bɛna amlahala mahudu sɛbɛn siɲɛ 777. A bɛna aji dala fasa aji tala sifi a bɛna o fana sɛbɛn siɲɛ 777 nasira. A bɛna kongolɛ bo de ɲini, kongolɛ bo a b'u ɲini k'a bila nasi kɔnɔ. Aw bɛ sɔrɔ ka to ka nasi nin mu a ti mu fari bɛɛ ra. A b'a ɲɛ de ko n'a ye wagati min na n'a bɛ taa sanubɔ yɔrɔ. Aw b'a ɲɛ ko n'a ye ani aw b'a tigɛ ko n'a ye. Aw bɛ sɔrɔ ka taa baara daminɛ. Wa kongolɛ nin a b'a bo dɔɔni le bila nasi nin na. A bɛ to ka wurudi nin kɛ. A bɛ to ka amlahalamadu wudi amlahalamahudu wudi 7777. Aji tɔla fisi a b'o fana wurudi 777 lon bɛɛ su fɛ. Tant que n'a ma wurudi dabila dɔrɔn longolo a bɛ sanu de sɔrɔ. N'a ma wurudi dabila longolo a bɛ sanu sɔrɔ. Fo kana se yɔrɔ dɔ la min bɛ se k'aw mako dilan. Inshallah n y'a d'aw ma Ala min kama. N b'a ɲini o Alaba fɛ a k'aw nafa n'a nafa ye. Salamu alaikum.